Depuis Abidjan, international. Belebelew tɛ. Sumala Kasimu terikɛ, a dɔgɔcɛ morikɛ, a n'a badenkɛ, a muso y'a yɛrɛ sɔrɔ don min na, n bɔra a kalama. Kasimu ye k'o fɔ n ye k'a badenkɛ muso y'a yɛrɛ sɔrɔ. A taara denguli kɛnɛ kan, a ye mun kɛ, a kɛla Ala ɲɛna. Kasimu ye mun kɛ, a kɛla Ala ɲɛna. A ko kosɔn k'a bɛ Kasimu jansa alisilamɛya 400 k'o bila i ka bara kɔnɔ. Abu Kamate a ko ne Sumala ko k'a f'i ye, n'i ye Kasimu lawuli, a ka kan olu ye dɔ fɔ ko Kasimu ye hɔrɔn ye. Kasimu tɛ mɔgɔ minɛ k'i bila k'a t'a kuma caya, k'a bɛ Kasimu jansa 1000 Sumala ka bila i ka bara kɔnɔ. Ko n ka n ka wefu d'a ma, n'a tora ka ni n ka wefu kelen, a bɛ gɛlɛya dɛ. Kasimu Sumalaba ye mun fɔ kuma na, mara ye hakilitigi ye, i bɛ kuma faamu. Fatumata cɛ caman bɔra jinɛw kɔ, nka jinɛ ma bɔ bɛɛ ye. Jinɛ kabila kabila 124,000, masakɛ masakɛ duuru de bolo su tu jin na, tarafatari jin na, tamu tari jin na, samarusu jin na, abatu jin na. A yɛrɛ yɛrɛ tɛ bolo. Bari bugujo mɔden, bugujo musow de. Karamani sotigi tɛ i fa, a y'a tigɛ ka to i la mɔkɛ tun saba sali min na, o den y'a sɔrɔ bɛɛ b'i kun tɛ yen. I bɛ mun kɛ Sumala si in na? Sumala yɛrɛ ka na ko ne a ye fɔli mankan jigin. A ko a bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la, a b'a karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo mun ni Adama Tarawele n'a kow bɛɛ ye, k'olu ye kalanden fitinin ye, n'o donna maa o maa gasi la, k'o ka yafa ale ma, ko yafa tɛ yira k'a fɔ siran don, k'olu tɛ siran k'o tɛ na a fɔ mun kama, i bɛ tila ka sa o de fana kama. Ko Sumala k'i y'a ba tɔgɔ fɔ, k'a b'a ba jansa 10,000 ka bila mara kɔnɔ, k'i y'a fa tɔgɔ fɔ, k'a b'a fa jansa 10,000, o ye 20,000 ye ka bila mara kɔnɔ, k'ale de ye Kasimu Tarawele ye. Tarawele ni tɛ tɛmɛ yɛrɛwolo ni tɛ tɛmɛ. Namɔgɔba namɔgɔba jamana denkɛ ma hakili da ma. Sumala ale bɛ ŋɔni mankan da dɛ, parce que ne ni Jinɛti Kasimu ye baro kɛ wula in na o. Ɛ ne ni Jinɛti Kasimu ye baro kɛ wula in na. A kɛra cogo so. Ne yɛrɛ ka warajugu nɔgɔbali kaso takile den, ale ni Gafure Awa den ni Jɛnɛbu den. Ee Balaba a ye kuma dɔ fɔ ne ye bi. Jinɛti Kasimu safunɛ duman tigi, ale ni wusuma duman tigi. I b'a fɔ a ye o. Baro min kɛra wula in na, ne kan ti o ma. N nana yan, n nana nafi saraka de dun ka taa lakali. Ɔ n'a tiɲɛna k'a bila dankun na, olu b'a sɔrɔ yen, ne kan ti o ma, ne kan bɛ jama de ma, kana di yan ka dun. Sumala k'a b'i ka mobili la ka taa wari ta ka na, 20,000 filɛ nin ye. Togola tɛ bɛ k'a filime, a filɛ caman b'a fɔ o tɛ se ka kɛ k'i y'a fa mun tɔgɔ fɔ 10,000, i y'a ba tɔgɔ fɔ 10,000, fo k'a bila bara kɔnɔ, wari filɛ. Tɔgɔ mɔlen don, kana to yen dɛ. A ye du fila de jɔ, du kelen o bɛ kariya kɔnɔ, filanan bɛ falen falen yan. Sami tuni minɛn ta, a bɛ se ka mɔgɔ tila yɛrɛ ye. Moto fila a y'a san kile kelen ka d'a ɲɛnama ko fɔ ne yɛrɛ t'a tile. Yɛrɛwolo taama kelen ka na. Ale 2000. Hinɛ kamara 2000. Tobi Togola TV 1000. Madu jɔlen filɛ. Togola TV. Madu ko ci mun b'a cɛ k'a bɛ ɲɛnabɔ. I k'i hakili latigɛ. Wari ne ko.